Ye utukalo kile wɔɔrɔ ye san 2023 an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen aw minnu sɔgɔlen bɛ Mifa Communication jabaranin na ni wagati na. An b'a fɔ aw ye ko nin ye aw ka dɔgɔkun kunnafoni wagati selen. An bɛna don an ka kunnafoni kɔnɔna na. Tarata don utukalo kile fɔlɔ san 2023. Shin lasigidenso min bɛ an fɛ yan nɔ olu ye u ka finitigilakaw ka san yɛlɛma ɲɛnajɛ 96 san ɲɛnajɛ boloda CICB kɔnɔna la. O kɛnɛ kan min ye an ka minisiri min ɲɛsinen bɛ an ka lakana ko sabatili ma ni o ye Colonel Sadio Kamara ye. Ale tun bɛ fo ka taga se CNT ɲɛmɔgɔ ma ni o ye Colonel Maliki Jaw ye ani Shin lasigidenso lakana ɲɛmɔgɔ min bɛ ni o ye Colonel Superieur Zawu Yufing ye. Ale fɛnɛ tun bɛ a kɛnɛ kan. O kɛnɛ kan ye min ye Colonel Superieur Zawu Yufing ye. Ale ye kuma ta. A kumana kosɛbɛ u ka finitigilakaw kan. A ye a yira u ka finitigilakaw ye baara min kɛ kabini ni a sigira ni o san 96 ye ɲinan ye. A y'a yira ko kabini ni u sigira hakilina wɛrɛ tɛ u ka finitigilakaw la. O de ye ka Shin jamana lakana ani ka a jamanadenw lakana ko u ka sɔrɔw sabati cogoya min na. A ye a yira fana ko n'i y'a ye Mali ni Shin ye u bolo di ɲɔgɔn ma dɔ wɛrɛ tɛ ka sababuya kɛ u ka hakilinaw ye kelen ye. O min ye ka u ka jamanadenw lakana ani ka u ka sɔrɔw sabati. N'an bɔra yen nɔ min ye observateur ɲɛmɔgɔ ye ni o Dr Ibrahima Sango ye. Ale tun bɛ an cakɛɲɔgɔnw ka kuma baranin na weekend tɛmɛnen. A ye a yira ko min y'an ka jamanakuntigi Colonel Assimi Goita ye ko foyi tɛ a bali ka kɛ cɛbɔ ye jamanakuntigi kalata min kan ka kɛ an fɛ yan ba Maliba kɔnɔna la. Sabula a ye a yira ko an ka sariya sunba min yɛlɛmara ko o y'a yira ko ni jamanakuntigi b'a fɛ ka kɛ cɛbɔ ye jamanakuntigi kalata nata la ko a bɛ walon sɛbɛn kalo 4. O la ni o kɛra a bɛ se ka a kan bɔ. A ko fɛn kelen min bɛ an ka jamana ɲɛmɔgɔ Colonel Assimi Goita bali o de ye a ye kumakan min fɔ a bɛna sigi don min na fanga la ni o de ye ko a bɛna transition ɲɛ minɛ fo ka taga se a laban ma fo ni don min na ni kalata kɛra ka ma kura sugandi ka kɛ an ka ɲɛmɔgɔ ye ko dɔrɔn de bɛ a bali ka sababuya kɛ ko hɔrɔn min minɛ a dalakan ma wa hɔrɔnden sɛbɛlama ko o ka kumakan ka gɛlɛn a ma kosɛbɛ. Arabadon utukalo kile 2 san 2023 min ye General Salifu Modi ye. Ale ni u ka maaba caman wulila ka u kunda an ka ba Maliba kan yaasa kana an ka jamana ɲɛmɔgɔw kuma ɲɔgɔnya cogoya min na bɛn ani kelenya min bɛ Niger ani Mali ni ɲɔgɔn cɛ u bɛ se halisa ka basigi don o la cogoya min na ani min ye banbanci minnu bɛ Niger ni Mali dancɛ la ka se ka fura ɲini olu la ka olu gɛn ka bɔ yen nɔ. A yirala fana ko nin ye u ka bɔko fɔlɔ de kabini ni u ye jamanakuntigi kɔrɔ Mohamed Bazoum ka fanga dafiri. Nin ye u ka bɔko fɔlɔ de ye ka bɔ Niger dugukolo kan. N'an bɔra yen an ka kɛnɛya cakɛda baarakɛlaw ka lafasali tɔn min bɛ yen olu kelen bɛ ka baarabila ɲari min boloda. A yirala ko a bɛ ka kɛ kɔlɔlɔba ye an ka jamana kɔnɔna na ka sababuya kɛ jamana yɛrɛ jɔsenba dɔ ye kɛnɛya sabatili de. Jamana tɛ taa ɲɛ abada ni kɛnɛya tigilamɔgɔw tɛ. An yɛrɛ bɛ wagati min na ni o ye sumaya wagati ani banamisɛn caman ye. A kɛlen bɛ ka na ni kɔlɔlɔ caman ye ka ɲɛsin denmisɛnw, maakɔrɔbaw ani maa minnu bɛ yen nɔ ni banajugu bɛ u la. A gɛlɛya bɛ ka se kɛrɛnkɛrɛnnenya la o maaw ma. O hukumu de kɔnɔna la weleweleda kan kɛlen bɛ ka ɲɛsin an ka jamana ɲɛmɔgɔw ma ani min ye an ka kɛnɛya cakɛda lafasali tɔn ɲɛmɔgɔw ye ko u ka ɲɔgɔn faamuya u ka bɛn kelen na yaasa nin ko in bɛ se ka ban cogoya min na ani maaw ni o bɛ se cogoya min na ka kisi. N'an bɔra yen an bɛ taa an ka kɔkan kunnafoniw na. Niger finitigilaka mun ye Mohamed Bazoum ni ale tun ye Niger jamanakuntigi ye ka fanga dafiri kɛ. U ye a yira ko min ye CEDEAO ni a dɛmɛbagaw ye ko u b'a fɛ ka finitigilakaw fara ɲɔgɔn kan yaasa kana olu kɛlɛ ka sababuya kɛ ko u ye Mohamed Bazoum ka fanga dafiri kɛ.
sabula ni an ye a jateminɛ kari tɛmɛnen CEDEAO ni a jɛɲɔgɔnw u farala ɲɔgɔn kan Abuja yaasa ka se ka fɛɛrɛ ɲini cogoya min na nin ko in na. Wa u ye a yira ni finitigilakaw la ko jagoya u ka fanga bila u ka fanga segin Mohamed Bazoum ma. Nka min ye finitigilaka ninnu ye ni u ye a yira ko u bɛ a fɔ CEDEAO ni a dɛmɛlikɛjɛkulu bɛɛ lajɛlen ko olu bɛ to u kumakan kan wa ko olu tɛna siran ka u ka jamana lakana wa ko maa o maa mana i jɔ olu ɲɛ u bɛna na o tigilamɔgɔ fana kɛlɛ. A yiralen bɛ fana min ye u ka Niger jamanadenw ye ni an ko n'olu ye Mouvement Civil M62 olu ni u dɛmɛjɛkulu fana y'a yira ko u bɛ u ka finitigilakaw kɔ sabula u nana ka na olu bɔ jɔnya juru de la. Ani min ye Mohamed Bazoum yɛrɛ ye ale bɛ halisa finitigi ninnu ka bolo kan min ye Abdurahmane Tchani ye ale de ye Niger jamana ɲɛmɔgɔ ye nin wagati in na. N'an bɔra ye an bɛ taa Abidjan. U ka jamanakuntigi kɔrɔ min bɛ yen nɔ ni o ye Ari Konan Bedie ye ale fatura uti kalo tile fɔlɔ san 2023 ka si to san 89 na. An b'a fɔ ko Ala ka hinɛ a la, Ala ka yen fisaya ma ni yan ye. An bɛ taga ɲɛ halisa ni an ka kunnafoniw ye an bɛ taa Senegalikaw fɛ yen nɔ. Sanubɔ yɔrɔ min bɛ olu fɛ yen nɔ ni o ye Makana ye ni ale bɛ Sabodala commune na. A yirala ko min ye maliyɛn sanubɔla dɔ ye ale ni a jɛɲɔgɔnw tatɔ so ka u to moto taxi kɔnɔna la ko sanpɛrɛn jiginna a kan ka a bɔnɛ a nin na ka sababuya kɛ min ye a ka telefɔni ye a tun kelen bɛ ka o connecté bɔlɔlɔ siraw kan. O hukumu de kɔnɔna la wolowelemada kelen bɛ bɛɛ lajɛlen ye ko an k'an kɔlɔsi samiya wagati in na. Ko ni san bɛ ka na an k'an ka telefɔniw faga walima an ka u bila mode d'avion na. Wa ko an ka farati fana ka to ka an ka telefɔniw to kuran na ka ta ka weleli kɛ ni a ye walima k'a fɔ ko an bɛ a ta ka yɛlɛ bɔlɔlɔ siraw kan sabula a bɛ se ka dankari an ka ɲɛnamaya la. O de la an bɛ segin ka na an ka ba Maliba kɔnɔna la juillet kalo tile 24 san 2023 Katikaw ka kiiribulon tigilamɔgɔw ye kiiri tigɛ min ye an ka terrain baarakɛlaw ka lafasali tɔn ani Amideko ni ɲɔgɔn cɛ. U ye a yira ko Amideko ta tɛ dugukolo ye ko terrain baarakɛlaw ka lafasali tɔn de ta ye dugukolo in ye. Wa u ye a yira ko maa minnu kelen bɛ ka u ka so jɔ nin dugukolo in kan ni a ma kɛ sariya kɔnɔna la ko a sow bɛɛ lajɛlen bɛna ci wa ko a mɔgɔw k'u ka kuso n'u ka kasa fara ɲɔgɔn kan ka bɔ ye sabula ko Amideko ta tɛ dugukolo in ye. O de hukumu kɔnɔna la min ye terrain baarakɛlaw ka lafasali tɔn ye nin diyara u ye kosɛbɛ ka sababuya kɛ fɛn min ye u ta ye o seginna u ma. Juillet kalo tile 31 tɛmɛnen ni o ye muso tɔgɔladon kɛrɛnkɛrɛnnen ye ni an ko ma ko Journée internationale de la femme ni muso tɔgɔladon kɛrɛnkɛrɛnnen sigilen don o ɲɛnajɛ waleyara an ka ban Maliba kɔnɔna la. O kɛnɛ kan min ye Ala ma hinɛna an baɲuman na Awa Keyita tasibila kɛra a ye ani u kumana kosɛbɛ a ye baara minnu kɛ yaasa musow bɛ se cogoya min na ka u ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔ san 1962 la. Wa u ye a yira fana ko anw minnu ye olu bɔnnaw ye ko an ka kan ka misaliya ta u kan yaasa cogoya min na an bɛ se ka an yɛrɛ dɛmɛ ani fana ka an ka baaraw ka se ka an sen da u senda nɔ la. Nin bɛ dansigi an ka bi kunnafoniw na an bɛ an ka dibila baara kɛbagaw an bɛ olu fo ka sababuya kɛ olu jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ an ka baara in na. Ni Ala ma basi kɛ aw ni ne la kari wɛrɛ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan nɔ ka kunnafoni di aw ma ladiriya la. Shukran.